Balma Mali Sulame o ani nyakuma aywa ala sago au sago Mali Sulame bela jele ala sago au sago Abdou Niang bora ko Soni ko Assimi Goïta bena Mali Misiri bela jele ko Assimi Goïta bena o bela jele de contrôler les dames sanno ko ka almamu ka sigi chogoya muna ani Sulame ere tabolo ni fon ko Assimi Goïta nunu de bena i occupe la ko état ere de bena i saison la kalebo proposition ke Malien m'a fo Assimi Goïta ngana nabi kona tu m'a fo Mali Sulame ngana be ka kuma ina me Abdou Niang be jemina mena Abdou Niang wala ka ira aula bi samedi 21 février 2026 aw nanga janga Abdou Niang na me folo fembe no ke sharia kono avenir o fe ko bla sharia kono ametara se wati do ma yoro fara bena ni secteur be contrôlita yes problème au Vénézuela. En même temps, au Conseil islamique du Mali, qui est organisé par l'imam qui est au Conseil comme bureau d'oeil. Au l'imam, au début, critères fixés, il y a un Mali qu'on a mis critères humains. Il y a un critère humain. Ni Almami, Wajulukele. Foti munu be ni sorolola ega licencié le bochila ite almamia keble ite wajulu keble aklobala wa katsoro ki di tribunal ma fana na so osugo do be na se roma ki di tribunal fana bi se ka o fere fana laje ka osigi singa no kera wajulu bi organiser mo sugu bete ke wajulu kelay munu bige almami ni waju almami boya bi da olukan ou na fa sora la fanga bu reconi et en même temps fanga bi se ka bolo du ko même financièrement maintenant ye jamana labla ko mo sugu be bi se ka di almami mo sugu be bi se ka misri jo mo sugu be bi se ka kala ronjo ka milina sugu be kala fanga te min boyro don jamana basili bi kelea voilà voilà toujours abe fait ka ira Malien na de ko marfachi ko munu be sina de ça dit toujours aller le moko ka attention nyesi Sulamo de ma ko Sulamo de mai ni Abdou Niang kelen ni ngemu fo Assimi Goïta ngere ma ka juguni Sulamo tai mais iba don adama den ka do de ya naka danga de ya ibo don ye mama ya jugu de kada kuma be o danga de ya sindi ni Mali ye jamana ngirama ni président ngirama be Mali kuna Abdou Niang manga kuma ni Abdou Niang kelen ni Abdou Niang mena ka don kasola Mali Sulame be ka kuma ina mede Abdou Niang mena ka don kasola kaye moko kaye kale de journaliste Birama Touré na photo fleni ko ni Abdou Niang mena ka don kasola ko Abdou Niang de Birama Touré wole ka di Mali fama mo ka ta faka Karim Keita nunu ma ku ka ta faka SE la Birama Touré journaliste Birama Touré a fo dante ngena maison de presse dante agara nko blata de Abdou Niang menana kasola ayra dabe ka fo kale dona kasola de ko parce que ko ale no menana ka ale journaliste faka o de bi sigi bi kale be leçon de morale ke moko kuna Abdou Niang min bora ka tegere fo CEDEAO ku ko CEDEAO kana Abdou Niang min bora ka kasi ko irisu mangana ko ni irisu ka surasu na ko bena Mali shiaw bla nyokona Mali be here soro fena ni Mali onya kele ka Abdou Niang ma yaksira aya be atara Mali ga here be contrôle aya kele fona ambe France gedom Abdou Niang kunte anko CEDEAO wula do na kabeta Assimi Goïta genga bo kati Abdou Niang kume ka CEDEAO de deme Mali contrôle Mali mbara video ba irawla neta menda e mentigla de Birama Touré ka affaire Abdou Niang kunte se ka voyager Mali kono un voyou vagabond au kiski kale be kuma Mali Sulame yaka mou dona kasola ke moko faga de bini ski ke be kuma ko Sulame ka nga barake chugwa mina depuis quand chemaro Mali binchugo jugwara maro Mali binchugo jugwara moko mi menana ke don kasola ke moko faga fra kini ski ke be kuma sura ke be kuma tabuluka
anga janga nyoro la ayera da Abdou Niang yera da de be ka fo anga janga la me même maintenant pour association de malfaiteurs torture coup mortel les accusations comme ça pour un des vraiment bien il a essayé qu'un directeur des opérations quand vraiment bien et quand torturé quand bouchi quand dire d'ailleurs que mon frère pas dans son yachou ayera da te kan fo uya mine ka don kaso la ka jalaki awa dossier be halishina dossier ma bo inflo de Abdou Niang ma sanfo Abdou Niang kunche ka ba Mali aéroport d'affaires Abdou Niang yere da ko na de ko kale be voyage toro ko machine be couler ko Abdou Niang mo ko fogala machine kumbe couler aéroport la ne Abdou Niang ngolo kumboro toro machine be couler di tellement a imagine nogolindu ayere da de be ka fanga jangu fana na me Mali anga janga na me un moment j'ai dit à plusieurs personnes Nere ni misa benabi oui pourquoi ni affiché transition de menina quoi ni sambe kolabi horon kolon de ala je to tien agelea bete fanga kenema mo ka barayi agelea beto c'est plus profond juguya te ni madame ka ti juguya munu yere ta hala ko non beken be juguya kala do les gens y a qui étaient à la table au Kovinuchi je suis dépassé pourtant ni mogo tonyone me bi Mali kono ne bo mogo tiala de voyager pour ma aéroport fait ali chini sokoma nous man la mafia parce que aucun mec en fichier à l'aéroport de mon pays voilà voilà Tessegi ka bo jamana ko ka don faso kono ali chini sokoma voilà ça ayere fo uya a to de donar report la ko mo fakala de do ayere de da fota bon pour que au dossier ka noya Assimi Goïta nga hinala anana guluki ba de changer sans no ka reke Assimi Goïta de bagay comme sur la scène fleur mo mundo hali faraona boraka be Assimi fe u ba fo abu uga virumanu ba fo ko faraona kai a ben koraneche hali faraona na ka ba Assimi de ma Assimi ba fo ka o kakana billahi taala bake yara faraona kafiri be sona ni faraona bora be ko Assimi Goïta kan atana e iba uga virumanu be bo ben galonte ga damne ko faraona kun kai on est na kracha Abdou Niang anya tlato Abdou Niang na ni wakati asora ma dooro soro transition no ama woro soro abe ka yere ni transition kono Abdou Niang srane be kasola ali shini Abdou Niang ko kata Assimi Goïta fo ba mine ka don kasola ka dossier bi ali shini koron kolon de ke kalande ma kalanga do la fo kita ka kushi kele de bora ka dien galon tema mun doro mokola ni Abdou Niang kele a continuer ka voyager Mali kono na toko mataye aéroport de bi jobi kebe kuma Mali sulamia yere ka tabulo kebo proposition ko fama ko ta na Assimi ga no kuma kan ta ko Assimi te halala yere billahi ni ala nakra na Assimi kuma kan ta ne ga yele kuma ina de quoi ko way ko mugodo manga ke almami de bi sigi malangolon dengiski kale be kuma jamana koka. Et puis, wakati mina, ambeka Assimi Goïta supporter ko seda o mo be fekana Assimi attaquer. Abdou Niang kumbeka mu fo Mali manga jango farla me. Un moment. Ay non ni yorote. O fana video fleni anga name. Quitté. Regarde ñono situation bi chomi. Regarde le centre bi chomi école ba keleni kemeturu da tuguleno. Menace bi kolokani Bamako est encerclé là Kaba. Jusqu'à présent, c'est les mêmes gens qui demandent la prolongation de la transition. Bourou Grilla Djepi. Et Bedo la go Manganchi la go transition. Il y avait maman la Manganchi la Bamako ya. Donc la transition ka. Jama famba ni ala je na songo bobal de kachana parce que utem malo songo don te tulu songo do fouille saida o ka sanction amogo tala parce que utem fouille songo don ala ke ambo anado
anyu muso e komana ni wati CEDEAO kuma fe ka taa Assimi Goïta gɛn ka bɔ fanga la de a tulo t'a Abdou Niang kuma kana wagati la hɔrɔnya la ni sɔrɔsiw ye hɔrɔnw di est-ce que nin kan ka y'olu kɛrɛfɛ parce que hɔrɔn tɛ o i ma Mali tɛ ka taa ɲɛfɛ ni Abdou Niang de kuma ka wagati min na an bɛ ka guloki fara ko CEDEAO kana se Assimi Goïta ma o don ale bɛ ka Maliens jate ko Bamako encerclelen don pour que a ye confusion créer c'est-à-dire que Abdou Niang yɛrɛ pereselen yɛrɛ kun don Assimi ninnu ka gɛn ka bɔ yen i ma ye a ko Bamako encerclelen don a bɛ ka kuma fɔ ko mɔgɔ mana fɔ ko ka dɔ fara transition kan ko tɛ nasɔngɔ bɔ mais bi ale yɛrɛ bɛ k'o fɔ hɔrɔnya bɛ min nin woronkolon den nin tɛ den ɲɛnama ye nin den qualité ninnu wololi de kɛra retard ye ma n'i y'a ye kɛlɛ tɛ ka ban Mali kɔnɔ ni terejugu den n'a ɲɔgɔnna so de kɛlen bɛ ka Mali fa bilahi talahi ninnu man ka kuma bilahi talahi Assimi Goïta nin de bɛ kuma aw nin kan ka kuma jamana jumɛn kɔnɔ nin man ka hali kɛ hali bilakoro gɛrɛ nin man ka kɛ ɲɛmɔgɔ ye an ka kuma tɔ la vidéo la u bɛ kule la sugu kɔnɔ mais comme olu tɛ nasɔngɔ bɔ ale bɛ kule la boulevard de l'Indépendance la ko ka transition jɛ a kan ka na siran CEDEAO ka sanction ɲɛ ka muso minnu bɛ ka o nasɔngɔ bɔ olu bɛ kule la sugu kɔnɔ bɛ cogo min olu a bɛɛ kulo b'a la dɛ donc n'o damandan farala ɲɔgɔn kan mankan ci la u t'a dɔn u bɛ ka min kɛ a conséquence ye voilà a y'a lajɛ bɔ a tɛ malo quoi bilahi ni e cɛ tɛ malo koyi an ka kaɲi ten bon a bɛɛ lajɛlen Abdou Niang kuma nin de Abdou Niang awa irisow fana ko kana ni irisiw ka sɔrɔso ya don min na Abdou Niang bɔra ko Abdou Niang de RFI ɲɛ don an ka sɔrɔsiw la bɛɛ ni kuranɛ cɛ Abdou Niang de ko ni irisiw ka sɔrɔsiw nana k'u bɛna siya kɛlɛ wuli Mali kɔnɔ n'a ma fɔ Ala kana hɛrɛ kɛ n ye ko n tɛ fɛ vidéo ka janya ko n delila ka vidéo jouer ka tɛmɛ Abdou Niang de bɔra ka mankan ci ko irisiw ka sɔrɔsiw ma na ko Wagner ko sɔngɔ ka ca ko Faransi sɔrɔsiw de kun ka ɲi a y'o bɛɛ fɔ ka tɛmɛ e y'i faso la bila e tila tuguni ka CEDEAO wele ko kana Assimi Goïta ninnu gɛn bandaw gɛnna don min na wallahi ni Abdou Niang kelen de bɔra a ye Faransi jalaki ko Faransi sɔnna cogo jumɛn ko Assimi Goïta ka coup d'état kɛ bandaw la ni Abdou Niang kelen de bɔra k'o fɔ ne ta ye preuve contre preuve a ye Abdou Niang yɛrɛ kumakan lamɛn. Est-ce que c'est à la demande de la France que ces colonels ont décidé de prendre le président Bandaou? La question est là. Je voudrais m'adresser au monde entier pour que le monde entier comprenne ces quelques mots en français d'abord. Voilà. Aïe, bureau d'Amérique français dit. A classe ka CEDEAO jalaki. Comme muna ko CEDEAO ni France yi bolo fla courage ko Assimi Goïta coup d'état flana de flète tanto. Comme muna ko CEDEAO mana Assimi Goïta gang. Ala Malion ko haramade Europe bi do bi bo me dati do ite bo. E de bi jo bi kebe Assimi la di ku bla. Ala Mali bintu ko jiwara ko anga kuma to la me. Ya awla ko faso di sebe oni halala do be Mali kono ali bi wono be ka palo. Angoma mi famu oye Francika nyeda flatigia ye. Kurita folo kera kwanya condamné. Flana kera kwanya condamné. Jusqu'à présent ou teka action foita nimba iraka foku be ni contrôle. Ni CEDEAO ma frati ou laban CEDEAO jamana nyemogo anga jamana espace mo be tega la ko ma fu de parce que kuma be be giru be kuma fa après foi am sega si ko laje nya kono toji ko bandaw te faso de nymaye abena fanga la wati ni sura sin ala jara ntara fa fla de nyina fa ko ka général Jala Douma ani ko ka loi voté ou yesente la mimbi ya fa oluma bandaw ko aw blala baramina ayo ke Malion ka wasa no kerani général Jala dira aw ma manganta la abe fo ka ba mérité nous ko bandaw ye dossier bloqué a 12000 bloqué lendo on va sur ni ko soro so coup d'état ke bandaw la ko parce que ku me fait ka général de Abdou Niang de fleka fode ko CEDEAO be nyada flela ko CEDEAO bani be kana Assimi gen ko France be dublouger la ko muna ko France ni CEDEAO ma fara ko kana Assimi gen o de kara Assimi ga defensita baga bi ti se danga de quoi billahi taala ni nyogo danga de ate c'est-à-dire que ebe jila
ebe jila jiwo yo be ka taga ni ye quoi mogo minana e sama kela bon mungu ko ay kaya to ya ka to jila mungu ko ay karsa to jiwo yo ka tamai e o de ta ki tere munye sama ka bo jila ka i front ta fini jelen do ila ki sutra e o kele mais mungu ko ka e to ko jiwo yo ka tani e tara kureta ko ki tere no te danga dia o muy ala kan be kisi danga dia ma ni manga kuma ni korane che ni halala den duwa o de ite son dien kono ko ni ngali gere ka fangala mais tu sais ay ala je mogo baraka den do abe bora transition ko mogo langolo yegoro doro ne be transition ko bi mogo nyelama betara billahi tallahi a betara on a che abdu nyang ni fo ni est ce que ni montage ya abdu nyang kashira de ko fo seda o kana asimi gen o de bi sigi bi kale be asimi ni so et puis o ba kuma ndo la mais et voilà mais parce que ba do be mogo suwa kele de quoi c'est des mêmes voyous quoi ni bi ede bi sigi be kebe kuma sula me aka e menena ke donc kasola ke mogo fa Brahma Touré ko abdu nyang te dore la mali fanga fefe be yelema abdu nyang ba na miya de la fanga o no fe abe bulbul la fanga o no fe na figi denya c'est-à-dire que fanga kara fanga ko wulunindi ki wole ki di fama ma ki choro o ka nyoga abdu nyang buluni fembe ben le cerveau be kaso mina abdu nyang de ben le cerveau don kaso la abdu nyang de tarafo ko ben le cerveau e tero di ka mogo la son ka mogo la convaincu o la ayala ja abdu nyang be ka mu fa asimi ma respecté Assimi Goïta Kali devant Dieu et le peuple malien kabe charti respecté wabe mogoro jawe o ka respecté ninga ni adola kani kono kuma na tabe kabo soso kabe ke fanga ginai est-ce que jamana hamidan nono mamuno sigile me kube ujigi dan nunga u dala kuma ka halibi au na kunu do nyume uyu kale kam indi fasoma ka marfata uyu jamfan kata kulitake uyu sharti mita ku kale ufana ka uyu ufana jamfa hali ye kurana dumo bu taya daka ku kale ukla ka jamfa dana même sega semaine di sur sinunga nini utabulu voilà ma be flene yaro ni te montage de abe fle mais avec tout ça ou ba warunu dama ou ba gerula echa ala kan kisi danga diama billahi tallahi no danga dia ka jugunde aga hera ke mali donc ka fayena abdu nyang de be bobi bolo ko mali be tikele no la ko abdu nyang mogo munum bi abdu nyang ga vidéo partage o aidara di Ousmane Seri Maran aidara ka mogo de bi ga faire partager parce que bon il faut défendre quoi parce que figa glonron do soro we bo di ba c'est ki bo défendre ko ni sinon itali ali abdu nyang tali aidara fait comme nyabe jamanu do boko abeto ko to dumanu fo ki aljendo ko ni wa bia on nyonje sunata hali alami abdu nyang data fe allah harajugu de awanya bala demisen de dogoy abdu nyang teme sambisa ba ndonga demisen de dogo c'est un petit garçon comme ça a chalimba sambisa ba nani mais ni abdu nyang nejo ne ka corona abdu nyang ngere non ne ka corona abdu nyang pimpipiu ni abdu nyang ne jole ba fo ko ne koroke didu tellement allah haraka jugu a cheka jugu anyada kele ko boxele mogo la harajugu ka free e de bi jo kebe kuma sulame ako kambi e mogo fagala janfanti fisiri wale ngalon teke la horon kolo e de bi jo kebe kuma sulame ka ngamunke e maro mali bincho ko jugara mali angen de gam ala hereke mali Allah enene manyu